Bi juma ye juin kalo kile mugan ani duuru sanba fila ani mugan ni kelen aw nisɔndiyalen bɛ an lajɛbaga kelen-kelen na bɛɛ lajɛlen bisimila sɔgɔmada in na foli ni wale ɲuman dɔn k'o bila ka taa di aw bɛɛ lajɛlen ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan kanubaga fɛn fɛn sɔgɔlen no aw na ni sanga kɔnɔna la ko bɛɛ lajɛlen ka i bisimila Renouveau sɔgɔmada kunnafoni kɛnɛ sigira. Renouveau matin Renouveau sɔgɔmada kunnafoni kɛnɛ min bɛ sigi aw ye ka se ka aw ka kunnafoniyaw kunfɔlɔ di aw ma aw mana kɛ diɲɛ yɔrɔ yɔrɔ walasa aw ka kunnasiri o ka se ka ban aw ka journée kɔnɔna la ko nin ye kɛnɛ sigilen ye aw ye aw mana sigi nin kɛnɛ kan an bɛ fɔlɔ ka solikawuli kɛbagaw fo sabula baara ɲɔgɔn tɛ aw minnu bɛ yen nɔ ko déjà aw sera aw ka baarakɛyɔrɔw la ka ban n'aw ka telew bɛ Renouveau la ko aw ni ɲagantuma ka kɛɲɛ ni aw ka wagatiw cogoya ye aw minnu fana bɛ sokɔnɔnaw la ni wagati in na o foli kelen o bɛ di aw ma aw lamɛnbaga jamakulu an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo radio Renouveau lamɛnbagaw an ka foli bɛ aw ye fɛn min kɔni ye baro ye ko ja ye baro ɲɔgɔntigiya ye ni barokɛɲɔgɔn Amadu El Konare ale bɛ yan nɔ sɔgɔmada in na donc kibaru ale kama a ka labɛnw yɛrɛ bɛɛ lajɛlen sabatira ka ban honorable labɛn sabatilen don i y'a fɔ ten Fanta Tumata i ni sɔgɔma. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ala k'an ka jumaw caya. Amina ya Rabbi. Bisimila. Ala ka jugu malo. Amina ya Rabbi. Ala k'an kisi payi ma. Minnu ɲɛna k'an na kɛ min ye Ala kana kɛ olu sago ye. Amina ya Rabbi. Ala ka dugawu kelen bɛɛ lajɛlen minɛ. Amina. Bisimila sɔni i ni kanubagaw bɛna ɲɔgɔn lasɔrɔ donc kibaru ale kɛnɛ kan o la bi juma Renouveau matin kunnafoniw bɛna boli minnu kan anw ka bakurubaw olu filɛ nin ye fɛn min kɔni ye don tɛmɛnenw ye jɛmukan in kɔnɔna na décryptage kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la anw kɔni kumana carte politique kan politikimaa minnu bɛ yen nɔ ni olu labɛnnen no cɛbɔya kama bi an bɛna kuma parti politiques kan minnu kɔni bɛ ka fanga furancɛ fanga in ka se ka o kɔkɔrɔma don ni o bɛ transition ko fɔ ani fɛnɛ parti politique jumɛnw de bɛ yen nɔ ni an bɛ se k'a fɔ ko olu ye fanga sinamatɔ maa ye walima ni olu b'a fɛ ka kɛ opposition ye anw ni Isa Kabasiri bɛ na ɲɔgɔn lasɔrɔ o babu kan sɔgɔmada in na a bɛna ka na ɲɛfɔli kɛ an ye sɔgɔmada in na nɛgɛjuru sira fɛ anw don baara ɲɔgɔn welelen an ni Yakuba Dumbuya bɛ na ɲɔgɔn lasɔrɔ ka bɔ indicateur du Renouveau kɔnɔna na fɛn min kɔni ye ci ɲɔgɔnna dɔ ye o kɛra yanfoyilakaw fɛ yen nɔ kunun min kɛra sababu ye ni maa caman ni tora o ko da fɛ fɛn min kɔni ye ni affrontement ye a kun ye jumɛn ye anw ni Yakuba bɛ na ɲɔgɔn lasɔrɔ ale bɛna ka na o kunnafoniyaw ka o di an ma o fɛnɛ kɔfɛ anw ka don maa welelen an bɛna maa wele sɔgɔmada in na ka bɔ direction du commerce et de la concurrence la ale ka se ka ɲɛfɔli kɛ an ye fɛn min ye da la dumunifɛn fɔlɔw sɔngɔ yɛlɛnin ye ale ka se ka kunnafoniya di an ma o kan Amadu El Konare ale bɛ ka don kibaru lase aw ma i n'a fɔ ladalako la Hawa Daɲogo kɛnɛya kunnafoni bɛ ale bolo Sori Ibrahim Diallo siraba kunnafoni bɛ ale bolo Alexis Kalambiri ma sɔn fɛn min ma o bɛ na yira aw la jɛmukan in kɔnɔna na sisan an bɛ don baaraw kɔnɔna na ni wagati bolo da cogo ye ni o ye météo ye. Wagati bolo dacogo ni an ka marabolo kɔnɔna la nɔgɔ bɛna da kaba la Mali marabolo kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kɔnɔfoni tawudeni bɔ a la tawudenikaw fɛ yen nɔ sankolo o bɛna na jɛya samiyafɛ fiɲɛ o bɛna ci an ka marabolo kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kɔnɔ foni tawudeni bɔ a la ka taa se Tɔnbɔkutu Worodugu yanfan ma ni marabolo fila fɛn min kɔni ye tilemafɛ fiɲɛ o bɛna ci fiɲɛ min fanga tɛna na bonya kosɛbɛ fɛn min ye gɔngɔn ci ye o bɛna kɛ Mali kɔrɔnfɛ marabolo dɔw kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Tɔnbɔkutu Gawo Kidal Menaka ani tawudeni min bɛna kɛ sababu ye ka gɛlɛya fitini don olu ka yɔrɔ janfilɛli la nka Mali fantɔw fɛ ko gɛlɛya fosi kɔni tɛna na don yeliw la fɛn min kɔni ye sanko ye o bolodacogo nin ye bi tile journée kɔnɔ an ka marabolo kɔnɔ fɛn min ye sɔgɔmada in na sanko bolodalen no duwanzankaw fɛ yen nɔ Mopti Baɲangara ani Segu o la bi tilega in na walima sufɛ Kitakaw ani tawudenikaw olu bɛ se k'u sigi ni sanko ye tilega in na température bolodacogo o ye nin ye an ka marabolo kɔnɔna la fɛn min ye Kayikaw ye olu ka funteni hakɛya o bɛ jɔ degré 41 na Kulikorokaw olu ta bɛ kɛ degré 37 ye fɛn min ye Sikasokaw ye tilega in na olu ka funteni hakɛya bɛ jɔ degré 34 na Segukaw olu ta bɛ kɛ 37 ye Moptikaw fɛ yen nɔ tilega in na olu ka funteni hakɛya bɛ jɔ degré 37 la Tɔnbɔkutu olu ta bɛ kɛ degré 40 ye Gawokaw ta bɛ jigin ka na 39 na fɛn min ye Kidali ye olu ta bɛ kɛ degré 40 ye Menakakaw olu ka funteni hakɛya bɛ jɔ degré 41 na Tawudeni olu ta bɛ yɛlɛn
ka taa 46 la Buguni ani Kucala tilega in na olu ka funteni hakɛya o bɛ kɛ digiri 35 ye fɛn min ye kitakaw ye olu ta bɛ kɛ 38 ye Ɲoro ani Nara tilega in na olu ka funteni hakɛya o bɛ jɔ digiri 40 na Douanza ani Sankaw fɛ yen nɔ olu ka funteni hakɛya o bɛ kɛ digiri 37 ye Banyangarakaw tilega in na olu ka funteni hakɛya o fɛnɛ bɛ kɛ digiri 37 ye fɛn min ye Joyilakaw ye olu ta bɛ kɛ 35 ye Bamako district kɔnɔna la nɔgɔ bɛ na da kaba la samiyɛfɛ fiɲɛ bɛ ci min yɛrɛ fanga tɛna na bonya kosɛbɛ fɛn min kɔni ye sanko ye o bolodalen don Bamako n'a lamini na bi tilega in na walima sufɛ o la tilega in na funteni hakɛya o bɛ jɔ digiri 37 la Bamako n'a lamini sɔgɔmada in na kɛnɛ cira nɛgɛ kaɲɛ 6 o tɛmɛlen ni sanga 9 ye tile bɛ na bin Bamako n'a lamini na nɛgɛ kaɲɛ 18 mana tɛmɛ ni sanga 59 ye wagati boloda cogo in ye ka di aw ma bi jumadonya in na a kun ye aw ka se ka aw tanaw bila dɔn aw ka tile journée kɔnɔna la ko ala ka bi juma tile hɛrɛ di an bɛɛ lajɛlen ma k'an kisi ka bɔ gɛrɛgɛrɛ ko olu ma tɔɔrɔ ma ala ka hɛrɛ kɛ an kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ye Amadu Eli Konare de bɛ na aw bisimila sisan a don kibaru kɛnɛ kan. Sɔgɔmada in na i n'a fɔ don tɔw la kunnafoni caman bi i bolo kɔrɔ sabula an ɲɛ b'a la i tɛgɛ kɔrɔla falen don gafew la o la anw kɔrɔtɛlen don an b'a fɛ k'a dɔn kibaruya jumɛnw bɛ an ka jamana kun kan. Fanta Tomota kibaruya ka ca jamana kɔnɔ bi y'a fɔ cogo min na ka bɛn ni waati sumali bɛrɛbɛn ye ɲɛmaw fɛ ka di an ma kuma min ye wolomali bɛ kɛ sisan ka dɔɔnin bila maaw kulo ani u ɲɛna hukumu kɔnɔ waasa u k'a dɔn jamana bɛ ka munumunu cogoya min na a ni sɔgɔma a y'aw bisimila bi sɔgɔmada in na don kibaru kɔnɔ min yɛrɛ bɛ na ni ɲɔgɔnkun yɛrɛ don kibaru barabila foli fɔ pewu an ka sɔrɔ ka k'an bɛɛ da ɲɔgɔn ye yanni ntɛnɛn cɛ minnu bɛ taa village la olu ka taa minnu yɛrɛ bɛ ni olu tɛ village sira fana bilen olu ka to Bamakɔ ɲani goro na ya a y'aw bisimila kibaruya la belebeleba bɛ tali kɛ sɔgɔmada in na minisiri ɲɛma ka taamaw bɛ senna hali bi min ye k'a dɔn kɛlen kɔ ka maa caman lajɛ k'u hakilinaw ta maa dɔw fana bɛ k'u ka hakilinaw di taama in kan an bɛna kuma o kan sɔgɔmada in na o kɔfɛ fana min ye minisiri min ɲɛsinnen don jamana ka mara ko ni kalata ko ɲɛw ma ale fana ye taama dɔw boloda n'o ye ka hakili falefale kɛ ni politiki bangun ma ɲɛmaw ye o kama kunungo min ye lieutenant colonel Abdoulaye Mayiga bisimilara Asima Kodem ani IRD Jabala maa dɔw fɛ an bɛna kuma o kan sɔgɔmada in na don kibaru ale kɛnɛ kɔnɔna la Diɲɛ seleke naani maa ɲɛmaaba Antonio Guterres ale fana y'a hakilinaw di nin waati na Mali kɔlɛya cogoyaw kan na Yusuf Kulubali ale bɛn'o dɔw fana walawala an ye an ka bi sɔgɔmada in na kibaruyaw olu kɔnɔna la n'an bɔra yen an ma susa bi fɔ ka taa Bɛlɛdugu ale gun den de kɔnɔna la n'o ye Kolokanikaw fɛ yen sɛnɛ cogoya don fila sigira yen n'a bɛ wele ko salon des paysans min labɛnna entreprise daba ta ye tiɲɛ ye Seydou Adama Traoré ale ni sɛnɛkɛ jɛkulu tɔ maa minnu bɛ olu fɛ an bɛna kuma o fana kan bi sɔgɔmada in na don kibaru kɛnɛ kan na nin ye cɛkuluw turulen ye a tɔ tora ka misɛnlenw ɲini ka bila u cɛ ma ni ka kunnafoni kala da o sanfɛ waasa ga ka jɔ aw ye Mali kɔnɔ a y'aw bisimila bi sɔgɔmada in na. Kunu an ye min tabarikala k'aw fo k'aw ko ɲuman dɔ tuguni aw ka don o don timinaja ale kosɔn an y'a fɔ tentɔ min bɛ tali kɛ an ka jamana kɔnɔna la minisiri min ɲɛsinnen don marako ani kalata ko ɲɛw ma ni o ye lieutenant colonel Abdoulaye Mayiga a ye hakilina kura dɔw ta hakilina min bɛ tali kɛ politiki fɛrɛ mana kofɔ ka kalataw kofɔ hakili bɛ jigin politiki tɔ maaw de la o kama min ye waasa kalafili nata ninnu bɛ se ka kɛ kalata jɛlenw ye kalata lakikaw ye nɔgɔ tɛ mun na kɔni tɛ se ka taa cogo si la fɔ bɛɛ sago ye fɛn min ye hakili jagabɔ ka kɛ o kama min ye hakili falenfalen dɔw n'u donnen don minisiri fɛ ka se politiki bangun maaw ma fɔw jabala la n'u ka hakili falenfalen kɛ a kɛlen kɔ ka hakili falen kɛ ni RPM ani a jɛw ye ka taa foli bila adema maaw la kunungo minisiri n'a ka jama sera Asma CFP Suweli Bube Mayiga ka tɔn ka taa se Kodem ani URD ka jɛkulu ani bolofara min bɛ n'o ye SAPU ye
ye front before mi mako FSD anolu ye nyanye ke nyanye mina we hakili fale ke u ba fe kalatan na taw hakili jagabo munun ka ke akola yoro ni ministry temena ye ayera ka fo ministry nyama ye hakili na kura mutani o ye before mi mako ka jekulu bakele na be mi mina kala fili la be ni o ye ka do organe unique chargé des élections ko ko ne be berela sisa o hakili jagabo jonjon jumem se ga ke o kunyo kanana ni elema munu kanga ke no ba ke sababu ye maje munu manga kalata kola nye bse ka soro la yani kalata na taw ni nyon che ko nunu na belbele ba do nu yanga ki wara nyina bagare sidibe ale ye puma ka do soro akoka nana angodula je kunu anyemifo bi anyemifo fendo be ba soro ele manu suka dola parce que kunu temena ni bibe an iba soro fen kora do be ulu be fana se ka faranga jete uka anya fuye ka fo ambe mali ka bonnola ambo dronde nyini bara mi be kan ka buluda wo ambe ka baradi amba njija ku deme am se ka fen ke ka ke transition kanye ni transition nyena anyeli amba nyini akake mali de nafa fen ka fanye minfo ambe na min kan kunu aiwa nuyi anyere sendo alabi ambe skoloshili deke ka fo esko be kan ka waliya no ma waliya aiwa an shiga kuna wulutuna koyi aiwa ambe Allah deli haibi amin ya nyali ye wode ka kasabati an ba cesiri ola me ambe fenfenke an ba ke mali de katanye fenfente ta mali la katanye la han sentola wala wulu kuma de fora akera bonya kuma e akera horonya kuma e haibi ambe nyonde makanye kai sigi doro ka fo manya me mimse ka ke pura kanye ni faname do ini rokola je crois que fana se ka famuya tabarkala minye Ibrahima Nchai ni ale ye FSD ale ma nyema do ka nye folu tueni ye kenen kanana minye sumelu bube maiga ale minye asma CFP ma nyema ay hakilna di hakilna muna ko fen o fen misega ke wasa transition biseka ke fen sabatile nye mali yere ka bi shini ani shini kene here kama ko wulika jow deme beke hakilna ferewla ani ka do lakana ko yere biseka ke wulibali hanga jamana ko no chwa mina o minye ka do ministry lieutenant colonel Abdoulaye Maiga kani hakili fale bina to senani ton politique jekulu mawiye foka bela jele hakili na la mema sikana de kerefe ako nasratge oluko nala na mbora agency rege nani kama nyema ba Antonio Guterres ale fana nye bataki doke gafela mi me mali kunga korofo la min konoko la koko ka keni bataki ni kibaro ya munu mala ka di ani jatemene mun yerebe mali konoko mali bilama kananko kobe ka goleya ko sebe anga jamana yoro dobla sabula ni yata ka laje minye ka do yoro chaman baby minye anga jamana ka furuba chake bawo ni lakana bawo lute o yoro nununa o ni ye mali fefie laje ka ye ka fo ma do blale me uyerema lakana ba te hali jamana ka barada mse munu ka kanga ke uchwala wasa ukama kunya umseka nyanabo ko magole yabe ayro chama na ko dum fana ye gele aye mautole do yerema ni ala ya ke chugumina ko ka gele kusebe aye ni no ko nge gafe munu ko ni na wulika jo kanga ke wasa mali fefia na bonya bella kana bawo ani kata se jamana ka chake da bunda ubiseka sigini nyoron nuna chugo ya mina aye batake gafe mininge Yusuf Kulubali ale ya wakulu do la ngalaje Antonio Guterres kan kalo saba jatemene sebe en konna la aba yira ka fo kulla kana srafe kulu marama fentigi minu be no groupe de soutien à l'islam et aux musulmans aleni état islamique au Grand Sahara kolu kon mi ka temeni walajugu kele ka nyeshin sigira mo aleni jentomba ka finitigila kaw mali koroyan fanfe ka ken oni nyema ka foliye ko gaw ani menaka marala ko ma dane jugu kolu kon ye ma chama fa ni yoro ko folena ka sababu yake u banaka musaka do sara walma siga kele do ma minuna ku biga kuna fonia di finitigila kaw ma walajugu chara kusebe mali chamancha fafe ka keni ni gafe nga foliye bayangara marala ma dana jugu bena donno dugu chama de ka min yere kera sababu ye donso minu mun yoro ko folen nuna wala sa hulla kana ko ma chama fa ninga do fena bana marskalo kile mugan fla ma dana jugu uye bengani ta ka nyeshin je tomba kala kana ni kulumba fa ya olu ka chede do ma hombori masruna o dongele fena na bingani wala tara ka nyeshin mali fintigla ka ma mondoro avril kalo kile fla minusma jabalambe agele hok olu ko ni bingani wala do kumbe ka bo ma dana jugu fanfe tari finitigla ka olu ko
ni numa kofɔlen ninnu ye kɛlɛw kɛ min senfɛ u sera ka mobili caaman minɛw la nin ɲɔgɔnsɔrɔ in senfɛ a kɛra sababu ye ka Cadi finitigilaka maa 4 k'o faga mɔgɔ 17 ni k'olu bana fɛn bi tali kɛ maa danɛjuguw la o maa 40 bonyango olu fara halisa lakana ta sira fɛ diɲɛ tɔnba ɲɛmaa ka jateminɛw y'a yira k'a fɔ ko bingani wale minnu bi kɛ ni mugu pɛrɛntaw ye ko dɔ bɔr'o la kosɛbɛ k'a daminɛ juwe kalo la san 2020 fɔɔ ka se bi ma o bingani wale nasuga 137 de sera ka kɛ k'a sɔrɔ o waati kelen kɔnɔna na san 2019 ani san 2020 o ɲɔgɔnna 168 de kɛra fɛn bi tali kɛ hadamadenya josɛrɛw ka diɲɛ tɔnba ɲɛmaa a b'a yira k'a fɔ ko dangarikɔ nin kɛr'o la kosɛbɛ nin waati kofɔlen ninnu kɔnɔna na ko yɛrɛ bɛ se ka ɲɛfɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni binganiw tali ye ka ɲɛsin sigida mɔgɔw ma jamana baniyan fan fɛ bingani wale min bɛ ka kɛ maa danɛjuguw fɛ o kɔni bɛ ka kɛ sababu ye halisa ka dangarikɛ adamadenya josɛrɛw la n'o yɛrɛ bɛ tali kɛ fagaliw bananiw fɔɔ ka taa se ka mɔgɔw wajibi bɔ sigiyɔrɔw la sanga bisabani naani o bɛ nɛgɛ 7 kan CNT ale mamuru bɛɛ lajɛlen ka jateminɛ na o b'an ladon CNT yɛrɛ kɔnɔna la k'a dɔn k'a fɔ olu kɔni ye wasaden jɛrɛ kɛ jɛrɛ mun na u bɛ sariya kisɛ dɔw fɛsɛfɛsɛ minnu kɔnɔna la min bɛ tali kɛ u ka jɛrɛ dɔw senfɛ minnu kɛra février kalo tile 25 26 ɲinan san kɔnɔna la minnu bɛ tali kɛ hakili falen na gafe dɔw ni sariya kisɛ dɔw ko nacogo kan o kama min ye hakili jagabɔ kɔfɛ u ye sigi dɔ dayɛlɛ sigi min bɛ tali kɛ jateminɛ kuraw la nafolo musaka bolo dɔ kan sefa wari miliyari 32 bayanko o min bɛ tali kɛ nafolo la min kun danganiya wasa coronavirus bana bɛ se ka kɛlɛ jamana kɔnɔ cogoya min na o kɔ kan fana nafolo kasabi wɛrɛ bɛ hakiliw sigira o fana hakili falen kan min bɛ taa sefa wari miliyari 38 bayanko la o bɛ tali kɛ sira min bɛ bɔ Sevare ka taa Gawo dalabɛn ni koɲɛw la nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen siratigɛw hakili falenw ni députéw ka bolokɔrɔtaw na siratigɛ la Mantala Watara y'a ka kuma galama tɛ ŋɔ a ma dɔw la na CNT la an kun bɛ wariko kuma de la donc sariya dɔw de kan ka ta yaasa juru dɔw jamana bɛna juru dɔw ta yaasa ka anw dɛmɛ ka coronavirus banakisɛ in kɛlɛ in a tɛ taa wari kɔ donc bi sɔgɔmada in na ɲɔgɔn ye kun bɛ o de kan wari in bɛ taa 32 milliards la donc a bɛɛ lajɛlen bɛ taa 32 milliards la et donc wari in bɛ kɛ mun ye ka anw dɛmɛ an bɛ dɛmɛ bolofara camanba de ye dɛmɛ in ye coronavirus bɛ kɛlɛ cogo min na an ka jamana kan ne bɛ mun ɲini jamana kɔnɔdenw fɛ coronavirus in mɔgɔ kana kulonkɛ la bana don a bɛ a tiɲɛni nɔ a cɛ ka jugu kosɛbɛ mɔgɔw ka masque don a yɛrɛ filɛ ne yɛrɛ la k'o don tigɛ ko ka continuer o fɛ tigɛ kana di ɲɔgɔn ma sɔnsɔnni ni fɛn ninnu k'o dabila mɔgɔw kana gɛrɛ ɲɔgɔn na kosɛbɛ a bɛ fɔ o ma ko mesure barrière vaccin mun filɛ ni a bɛ yen ko k'a kɛ n b'a ɲini jamana kɔnɔdenw fɛ u ka vaccin kɛ ne yɛrɛ y'a kɛ donc n b'a ɲini bɛɛ fɛ vaccin mana na bɛɛ ka vaccin kɛ yaasa ka mɔgɔw kana ka mɔgɔw kisi coronavirus banakisɛ ma. U ye sariyaden min ta sisan o sariyaden de bɛna fara anw dɛmɛ walasa anw ka se ka a daminɛ Moti ka taa bila Douanza k'o sira dilan donc ni sira in dilanla a bɛna duguden minnu bɛ yen n'olu tɛmɛ a fɛ a bɛna olu ka taa ni ka segin a b'o nɔgɔya o dɔrɔn tɛ ni sira in bɛ dilan baara caman bɛ yen o faralen don sira in kan ni sira in bɛ dilan u bɛna jibondo dɔw dilan dugu minnu b'a sira kan o bɛ dilan olu ye n'o bɔra dugumisɛnnin minnu bɛ kɔnɔna na u bɛna kilomɛtiri 10 ɲɔgɔnna dilan pour que ka se k'o dugumisɛnnin ninnu kala siraba in na donc n'o kɛra o dugu ninnu fana olu bɛ développer an ye nin sira jateminɛ k'a daminɛ Seware ka taa bila Gawo an y'a tilayɔrɔ 3 ye tilayɔrɔ fɔlɔ o ye k'a daminɛ ka taa bila Seware ka taa bila Douanza mais k'a daminɛ Seware ka taa bila Douanza an y'o fana tila 2 ye k'a daminɛ Seware ka bila Bure sisan dɛmɛba jɛkulu dɔw bɛ yen olu y'an wele k'olu bɛna an boloma dɛmɛ an ka se k'o jɔ donc k'a daminɛ Gawo ka na bila Wabariya gouvernement yɛrɛ y'a ta yɛrɛ ye k'a yɛrɛ b'o jɔ. Tabarikala Madame Jaminatu Sankare ministre min ɲɛsinnen don kɛnɛya ko ma ni min ye k'a dɔn k'a fɔ Madame Damele Madina Sisɔgɔ ale ye ministre ye min ɲɛsinnen don i k'a dɔn awa siraw ni duguta ko ɲɛw nasiratigɛ ma olu kun bɛ wasadenw ɲɛkɔrɔ ka ɲɛfɔliw kɛ u ka laseliw tun ye nin ye Mantala Watara ale ka kuma galama la n'an bɔra ye min ye k'a dɔn bɛɛ ani kelenya tɛgɛ nɔ sɛbɛn min bilara
mali ni kulu marfatigu ni ɲɔgɔn cɛ waati tɛmɛnenw na ko bɛ kɛ ka kɛ kurabakɔrɔ ka gwango ye ko kura tuguni sabula maa minnu bɛ yen ni olu ye bamancɛ kulu marifatigi kɔrɔw ye n'olu sɔnna bolonɔ ka bila bɛnkan sɛbɛn na ani an ka jamana ni ɲɔgɔn cɛ ko bɛna se ka kɛ sababu ye marifa k'a ka manda joli bɔ ka jɔ a ko balannen don tuguni sabula min tɛgɛnɔ bilara Ibrahim Boubacar Keita ka waati la u bɛ ala k'a laɲini ko fɔ k'a lawaleya a ɲɛkisɛnin ma jamanaden caman bɛ bi minnu ko bɛnkan min tɛgɛnɔ bilara IBK n'a ka jama fɛ ko nin ye bɛnkan lankolon ye ne nin tɛgɛnɔ bilara a bɛna kɛ sababu ye ka Mali yɛrɛ siri k'an da an yɛrɛ kun tuguni a ko gwɛlɛ don nka ji bɛ ɲini ka wo an ka jamana finitigi la ka ɲɛma kuraw kun olu minnu bɛ nin waati na ni olu bɛ faga kunana na maa caman bɛ olu bɛ k'u ka hakilina di fɔ jɛkulu dɔw sigira olu ko u tɛ fɛ nin ka waleya ko nin ye duguci sɛbɛn de ye o maaw y'u k'a kɔrɔta ko kura tuguni sabula sema maaw ye dusuma kasaya k'a dɔw ni kangari dɔw da minnu na ɲɛ kɛnɛ bɔlen don ɲɔgɔn na ko in bɛ ɲini ka kɛ fini bilankɔ fɛ jamana kɔnɔna la u ka maa ɲɛma dɔw ye Ibrahim Kebe olu ye mun fɔ a ko kan an k'u lajɛ. Ka musomanninw ani musow olu kuma da an'u jɔyɔrɔ k'o kɛ kɛlɛkɛ marifa ye min bɛ se ka kɛ sababu ye ka damatɛmɛ wale ani banbagaja wale kɛlɛ an ka jamana kɔnɔna na o hakilila ne taara Think Peace a n'a jɛɲɔgɔnw fɛ walasa ka se k'o lawaleya. tabarikala an bɛ hakɛto ɲini aw fɛ paraw ni bilara o kow la an bɛ taa Kolokani sisan n y'a fɔ tentɔ kabi jɛmukan daminɛna k'a fɔ Bɛlɛdugu ale ye sɛnɛ i k'a dɔn ale yɔrɔba ye o kɔma min bɛ tali kɛ hakilinaw bɛ sigi nakɔkow ni sɛnɛkow kan maaw fɛ maa minnu bɛ yen ni olu tigɛlen don a kan k'a fɔ Bɛlɛdugu tɛ se ka yiriwa cogo si la ha ka jan Mali ka yiriwa ka gɛlɛn ni sɛnɛ ma don bɛrɛ la waasa sɛnɛkɛlaw ka kɔkɔrɔ don dun ka fa ka sabati dɔ ka bɔ gɛlɛya la o kama jɛkulu min bɛ yen ni o y'an entreprise Dabata ye tiɲɛ ye ale ni a dɛmɛma jɛkulu olu ye kɛnɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɔgɔn kunbɛn dɔ sigi n'o bɛ tali kɛ salon na min welela ko salon d'un paysan min kɛnɛ kan sɛnɛkɛla ma bayirika bɔra Mali fan caman fɛ ka na waasa u ka se ka lakalan ko ɲuman sɛnɛ fɛɛrɛ kura minnu bɛ yen ani sɛnɛ kɔkɔrɔ don ni maɲɔgɔlɔ fɛn minnu bɛ yen u bɛ se ka lafiya sɔrɔ ko la jango nin waati yɛlɛma ko kɔlɔlɔ in na sɛnɛkɛlaw bɛ se ka sɔrɔ sabati cogo min na a baaraw kun cɛra ni sugu bulon ye minnu na sɛnɛkɛlaw nɔgɔ a n'a ɲɔgɔnnaw dir'u ma ladiriya kɔnɔna la Renouveau tun bɛ Kolokani min bɔra a la an k'a lajɛ. Kalan k'u kunnafoni ka bilasirali jɔnjɔn di u ma sɛnɛ taabolo kura a n'a maɲɔgɔnlɔnw kan waasa u ka sɛnɛkow bɛ se ka kɛ bil haki ye ale ye nin sɛnɛkɛlaw co ala don kunbɛnba kuma jɔnjɔn ye cakɛda Dabata ye tiɲɛ ye ale maa ɲɛmaw n'a dɛmɛma jɛkuluw fɛ. Paysan ye don ye an ye don min sigi an ka sɛnɛkɛlaw yɛrɛ kama mɔgɔ minnu ɲɛsinnen don sɛnɛ ani nakɔ sɛnɛ kama kana ɲɛfɔli k'u ye samiya yɛrɛ taabolo kan ani sɛnɛ yɛrɛ taabolo kura minnu b'a la ani ka kɛɲɛ ni waati yɛlɛma ye a bɛ fɔ min ma changement climatique an k'an ka sɛnɛkɛlaw kunnafoniya an k'an ka taabolo minnu ta yalasa dunkafa bɛ se ka sabati an ka maraw kɔnɔ yalasa fɛnɛ sɛnɛ yɛrɛ a kana kɛ dahirimɛ ɲini ye dɔrɔn ye a ka kɛ baarada ye ka seereya ninnu bɛ dusukura don na mɛ min na ka se ka dɔ fara a kan. Baara in ne ni groupe Éléphant Vert ani Camara Semence ka fara entreprise Dabata ye tiɲɛ yɛrɛ kan anw de bɛ ka jɛ ka baara kɛ. Fɛn kuraw de donna sɛnɛ kɔnɔ donc ni fɛn kura ninnu ma ɲɛfɔ u bɛ nafa mun lase sɛnɛkɛla ka bureau ma n'o ye dugukolo ye u bɛ nafa fɔlɔfɔlɔ min lase dugukolo ma k'o ɲɛfɔ a bɛ nafa min se dugukolo ma a bɛ kɛnɛya min lase olu yɛrɛ ma parce que produit jugu sugu bɛɛ bɛ ka utiliser sɛnɛ sira fɛ. N'i y'a ye an nana bi an ka kuntilennaw ye kelen kuntilenna ye jumɛn ye o ye jamana in a dun ka fa ka se ka sabati donc o de y'an se yan bi u ka se ka si yɛrɛ dɔn si ɲuman kɛlaw wulila ka na ka se ka na k'o de ɲɛf'u ye pour que dun ka fa ka se ka sabati. Ka nin kɛnɛ in sigi jamana sɛnɛkɛlaw ka yiriwa kama a jara kosɛbɛ Kolokani mara ɲɛmaw politiki ɲɛmaw ani diinɛw ni dugutigilakaw ye fɔ ka taa se sɛnɛ maa ɲɛmaw ma. Nin nafa ka bon fɔ k'a dama tɛmɛ ni jama bɛ taa ne kunnafoni min ye mɔgɔ t'a da yɔrɔ dɔn. Sojalen don kuma yɛrɛ tɛ n da ka kuma fɔ nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye cikɛlaw faralen ɲɔgɔn ka tan nɔ nin cogo la c'est la toute première fois depuis n kɔni y'a ko dɔn. Ni tile fila salon in baaraw bɛɛ lajɛrɛlen kun cɛra ni sugubulon foire kɛrɛnkɛrɛnnen ye min kɔnɔ sumansiw ani sɛnɛ kɔkɔrɔ doni maɲɔgɔlɔn fɛnw bɛɛ lajɛrɛlen da nɔgɔyara kosɛbɛ sɛnɛkɛlaw ye o min yɛrɛ kɛra sababu ye maa caman ka se ka i ka ɲinan samiyafɛ bɛɛ lajɛrɛlen san nɔgɔyaba la Dabata ye cɛ ye maaw fɛ.
tabarikala sanga bina ni sababe nɛgɛ ɲɛ 7 ka kumantu ni waati na ale min mina Bamako ka maa caman kunbɛn min ye nin bi sini ani sinikɛnɛ min bɛ tali kɛ ne yɛrɛ ka lakurukɛ n'o ye Buya Danbele Asudan chef Buya Danbele ale ye k'a dɔn Ozofrɛw ka ɲɛmaa min bɛ Tamaninkaw fɛ yen ale kɔni bɛna t'i bolo da mana na Mali cɛgana mɔnsɛn min ye k'a dɔn ani Konelakaw ka denbaya min bɛ Kumantu olu n'a jama bisimila kosɛbɛ nin kari ni Ala ma baasi kɛ Ala k'o yira ko Kumantukaw bɛɛ lajɛlen ni sɔgɔma bi sɔgɔmada in na k'u ka lakurukɛ kun gɔnna k'a don bɛrɛ la ko kura ne yɛrɛ bɛ taa furu siri minnu bɛ k'an lajɛ aw ni ce nin ye kibaruya tako fɔlɔ ye o minɛ bɛ sani Alasana Tanba Keyita commandant ale bɛ ka kɔnɔna la ministre Wage k'a ni sɔgɔma n'u bɛɛ lajɛlen fununkɛ n'u ye minnu garisigɛ donna jamana mara baara la Maliki Jaw bɛ CNT la n'a ka marifa bɛ bassin jukɔrɔ ye ko ni sɔgɔma an ka jamana kɔnɔna la finitigila ka fɛn bɛ k'an lajɛ nin waati in na o bɛɛ lajɛlen ni sɔgɔma ko an bɛ ɲɔgɔn bolo nka marifa ko in de sa o de ka gɛlɛn kosɛbɛ Fanta Tumuta tagabolo kura ye dɛ jumɛn projet jumɛn n'o tagabolo kura man faamu de dɔnsen kelen tɛ dugu jɛ o ta ko la basi an bɛ taa ɲɛfɛ i bɛ k'i nɛnjɛ k'e bɛ sɛnɛ kɛ weekend na e bɛ taa foro la sɛnɛkɛlaw bɔra k'u sɛbɛ yira sisan Amadu e ma fɛn fɔ ne bɛ nin yɔrɔya la n'o y'a sɔrɔ i kun birilen don n'o tɛ o tuma e man ka daba in kan na kɔni est-ce que e ye ja ninnu lajɛ i kɔnna de an bɛ taga ɲɛfɛ anw bɛ Sori Ibrahim Jalo bisimila sisan o b'a yira k'a fɔ siraba kunnafoni olu wagati sera bi kɔni ye juma ye o la tan ni ka seginw bɛ cogo di an ka sirabaw kana la an ka nɛgɛ karafetigi Batɔma Kane ka yamaruya kɔnɔ anw ni Sori bɛ na ɲɔgɔn lasɔrɔ a bɛ na tan ni ka segin kunnafoniw di an ma